Mara mandi tension ke soro ga jinatige konnana o kama ni video na ibna kuna funa chama soro mina mi fo tension banaka ni video na mina nyefe tension bana ere mundi soro chugo dum mbala ko lod dum mbala anefsiga muneke wala sagi kishi tension banama wala sagi ga jinatige so tension bana ko me soro e ga video na je fo kata fa bana kada ibna kuna funa chama ne soro mimi dembe ga jinatige konnana anga damne ni ani video ke kadaga tension bana abi mo chama sega ko sebe mo chambe no iba soro demsene la o te fen jatim no werla meni shi korbala watina ubna yiga fo tension bana abula na femino abi labe ka wati jan ka bi yali ma korofolo o do so mo korwo chambe no so tension bana bu soro ngani video na ibna kuna funa chama soraka na gado na fo tension bana bu fo wati mi ni joli ga boli fasto ko nana do no yi joli sirawi ni ama wuli artère ni joli bolta mbolu ka ke o wati la ni o joli bolta fanga ka bon ko jugo donc ola ave fo ko tension ba tira mogola na shenkelente faka ke ka wati chama soro ngabe fo wati mi na tira mogo tension tara do iba ka fo chiffre do bi no jatimele mi keno li na wuli systole and diastole donc maintenant systole duma ya ka fo maintenant chiffre mbege sans fait diastole mbege duma la donc ni atila mogo tension tara na yelela tan nani ani konoton sans fait donc il faut ko sigana be tension na ka fo tension ba atila mogo la na atela 70 ron kilin tawo kilin drona ka fo tension be atila mogo la fo ni docteur ya laje docteur se rendez-vous date la mogo ma donc maintenant ko no fla ko fe avec seikana donc là sur attention na je no bela yele lendo donc ça faut tension ba atila mogo la na ga donc fo ni tension be ta fana tension teta ka atila mogo bolé ko tamala walma ka to kumala atego chugola ba so atila mogo ka si ron kili walma ka da ron kili fo minute duru walma ka yelo sans fait donc ko fait tension be sekata na yele no bela wala akuma so ka fo igo do na fagabo na ba ya ma yoro chamana mo chambe no do ni tension be kata wadna atila mo ka tamala do tension yela do tension atila mo la oron belo singa furadama donc we fili ya te go chugala tension bana mi ni abe me adama dina bana do ni bana kuntakala jando donc la atsa fo kun fe faga nyangi ni kanya kusebe chiffre nyuma o fo wati mi na ni tension tara na le pression artérielle na soro abe 12 ou 8 la nga o fana be bo chiffre la karaka chiffre na joroba la donc o kama na so ga tension to ga yele ya ta do so la wala sa docteur ga sa sementia na soro na bila na tila na ka don fana ga fo tension fana se ga muso konoma fana soro na muso konoma ga tension a chamana nu jigina attention be dabla donc meno ga jina tkem na nyokoro la ba soro fu iba ke ba fo iti no donc meno ya so tension be tunu ga boyno wala me do be nu ko nota ba soro tension mi se ga yele wakati bela jena na me ko fa ga dabla donc nu ye tension yi wala se ga don ba femindo na iga no fo tamashon bala tamashen ba mu be ala minu lu nyefi tamashen do ye mu folo yo so abse ka kumulo griya abse ka kumulo dimi krengrena na tonko felala do ba soro weroin ba soro ba atila mo dimi ko sala donc abse ka dimi do nyeko la ba fo nimo ko nu ga wulu do nyeko la abse ko ke abse ka mangambo abse ko black lo ko nana abse ka nunchi abse ko la sidoma abse ka ni sege ba ka blado ma do walma kana ni farfagai nya tamashe ba ibsigi ali tumina abse kana ndo wore fana abse ka krampo noyi ka fasa uja abse ko la se do wala sugune misimsan ke walma nyana gli digun abse kana ndo kamana ere ni dusukun dim bana no faralaka do nyana gli digun fa abse ka buyan ko sebe abse kana nyana mini walma ka tigla mo ko sharema walma ka sunogo o gela tigla walma ka sunogo de tigla mo la non be tamashe ba ibsigi ali tumina tension se ko la se adama dema nga iga no fo tension soro fin chama de fait bano se sawi ka tension la se adama dema walma yere ke waliw bana o do mui duskondi manam se ka ke awo rendi bana o se ka ke walma frodo bu ta go juguya o se ka ke from be no na o les anti-inflammatoires mun lu funuji donc lu taliga wati janke ga adama tine o lu se ka ke walma yala la frodo mun from be ta kun fe la donc o kun fe o do se ka sawi ka la se adama dema donc ya lu tulu be la jenena ha fen robe no munu se kala si adama dema donc do emu bokolo mo shi se goto la donc na so tension boga du konana ka fa bi fala wala bi bala wala bi so mo dola yene to la ko se kala ka se savi ka tension go sur la na mo les facteurs favorisants wacha no chama so ayere ke wolo fe o do re mu ituguni
mɔgɔ min bɛ yen k'a fɔ k'i bɛ to ka kɔgɔ caya i ka dumuni na donc i hakili t'o la kosɛbɛ i ka kɔgɔ dɔgɔ i ka dumuni na OMS n'o organisation mondiale de la santé a ɲini k'a fɔ adamaden i man ka tɛmɛ kɔgɔ gramme 5 kan tile kɔnɔ n'o bɛ dumuni kɛ cuillère fa ɲɛ kelen ɲɔgɔnna ma a t'o bɔ yɛrɛ kosɛbɛ donc i man ka tɛmɛ o kɔgɔ kan yɛrɛ tile kɔnɔ mais i b'a ye k'a fɔ mɔgɔ caman bɛ yen o kɔgɔ dun cogo sugu bɛɛ lajɛlen na kɔgɔ bɛ kɛ dumunifɛn caman caman na donc n'olu kɛra a bɛ se ka facteur favorisant don minnu bɛ se k'i surunya tension na kosɛbɛ n m'a fɔ a b'a bila i la diyagoya la n'a bɛ se k'i surunya a la donc i hakili to a la maintenant cigarette ale fana b'o cogoya kelen na gulɔ o fana ye facteur favorisant dɔ ye min fana bɛ se k'i surunya tension na donc minnu bɛ furaw fana ta kɛrɛnkɛrɛnnenya bange kɔlɔsi fura ninnu donc olu fana ni mɔgɔ min bɛ olu ta ka waati jan kɛ olu fana ye facteur favorisant min bɛ se k'i surunya tension bana la walima muso kɔnɔma fana o fana bɛ se ka kɛ sababu ye kɔnɔmaya kɔni caman fana bɛ se ka tension sɔrɔ o fana ye facteur favorisant dɔ ye muso min bɛ yen n'u ye kɔnɔ ta a dɔw la tension bɛ se k'u sɔrɔ voilà donc o t'a bali k'a fɔ k'i kan ka den sɔrɔ walima i ban den sɔrɔ ma k'a fɔ tension kana n'i minɛ ayi o tɛ mɔgɔ bɛɛ tɛ nka a bɛ se ka dɔw sɔrɔ minnu bɛ se ka a sɔrɔ adamaden na an bɛ k'olu de ɲɛfɔ ye fɛn wɛrɛ bɛ yen nɔ n'a sɔrɔ mɔgɔ min bɛ yen k'a fɔ jigilatigɛ ko dusukasiw hamijugu k'o bɛ sɔrɔ wagati bɛɛ lajɛlen na donc i ka ye k'a fɔ o fana bɛ se ka kɛ sababu ye k'a sɔrɔ adamaden na donc n bɔra ka furaw fɔ sisan nɔ fura minnu bɛ yen nɔ n'i bɛ k'olu ta k'o juguya kɛ olu bɛ se ka kɛ i k'o dɔn kana ɲinɛ o kɔ o nafa ka bon kosɛbɛ ka d'a kan mɔgɔ caman fana b'a ta sɔrɔ o fɛ bonya kojugu o bɛ se ka a lase adamaden ma mɔgɔ min bɛ k'a fɔ i b'i ka bon kojugu donc i k'a dɔn k'a fɔ facteur de don min bɛ se ka i surunya tension bana la kosɛbɛ mɔgɔ min fana bɛ yen nɔ k'a tɛ farikolo ɲɛnajɛ kɛ a bɛ dumuni kɛ a tɛ wɔsi a ye o ye a sigilen don yɔrɔnin kelen a tɛ farisogo bila baara foyi la farisogo jaga tɛ bɔ ni dɔw b'a wele cogo min na donc a sigilen don yɔrɔnin kelen wagati bɛɛ lajɛlen a tɛ sɔn farikolo ɲɛnajɛ ma donc ni si kɔrɔbayara o cogoya la i bɛ se mɔgɔkɔrɔba denmisɛnninya la a dɔw la i tɛ foyi dɔn nka ni si mana kɔrɔbaya i bɛna san 50 san 60 sɔrɔ yɔrɔ o yɔrɔ donc ni si bɛ ka kɔrɔbaya i ka dɔn k'a fɔ a bɛ se ka kɛ sababu ye ka i surunya tension bana la donc ninnu bɛɛ ye fɛnw ye minnu sigi surunya tension bana la donc i hakili to nin bɛɛ lajɛlen na donc walasa i ka se ka mɔgɔkɔrɔbaya kɛ ka sɔrɔ i ma dɛsɛ ka sɔrɔ bana sugu dɔw bɛ yen nɔ olu m'i sɔrɔ i n'a fɔ tension n'a ɲɔgɔnnaw nka i ka dɔn k'a fɔ ni tension mɔgɔ min sɔrɔ kɔlɔlɔw b'a la kɔlɔlɔbaw b'a la minnu ka jugu kosɛbɛ donc i b'a ye k'a fɔ mɔgɔ dɔw bɛ yen k'a fɔ i b'a mɛn k'a fɔ tension bin min ka ca kosɛbɛ ni mɔgɔ caman b'o dɔn a bɛ se ka kɛ i yɛrɛ o dɔn walima i y'a mɔgɔ tigilamɔgɔ dɔ ye donc o bɛ sɔrɔ bana dɔ fɛ n'an b'a wele AVC accident vasculaire cérébral donc maintenant accident vasculaire cérébral donc maintenant o mɔgɔ caman sɔrɔ ka d'a kan ni tension tigilamɔgɔ min n'a tɛ ka tension fura ta walima a yɛrɛ t'a dɔn k'a fɔ tension b'ale la donc o la tension bɛ se ka bali ka yɛlɛ kunkoloso fɛ a bɛ se ka kunkoloso jolisira geren n'an b'a wele AVC ischémique ye walima a bɛ se ka kunkoloso jolisira ci n'an b'a wele AVC hémorragique donc n'olu sugu kɛra i b'a tigilamɔgɔ bɛ se ka seri ka bin a fankelen bɛ se ka sa walima a da bɛ jɛngɛ walima a bɛ kɛ bobo ye donc maintenant a bɛ se k'olu bɛɛ lajɛlen kɛ donc olu y'a kɔlɔlɔbaw ye a bɛ se ka kɛ sababu ye fana ka dusukundimi k'o lase adamaden ma donc dusukunbana ninnu a bɛ se ka adamaden sɔrɔ olu la kosɛbɛ kosɛbɛ donc ninnu bɛɛ ye kɔlɔlɔbaw ye i hakili to min na tension bɛ se ka mun lase adamaden ma n'a sɔrɔ e tɛ fɛ ni si k'e sɔrɔ i k'i hakili to i farisogo la wagati bɛɛ lajɛlen na nka i bɛ se ka mun de kɛ walasa i kisi tension bana ma walasa i ka kisi tension bana ma i hakili to fɛn damadɔ bɛ yen nɔ i hakili t'o la o fɛnba fɔlɔ o i bɛ dumunifɛn minnu dun i k'i jija i ka dumuni kɛtaw la a ka kɛ dumunifɛnw ye dumunifɛn minnu n'u bamayɛlɛmalen tɛ awɔ dumunifɛn bamayɛlɛmalen i b'a fɔ iziniw olu bɔti kɔnɔ dumuni ninnu olu dumuni ninnu n'o dumuni ka di ye kuma bɛɛ i k'olu dun nɛmɛ walima i k'a dun yɛrɛ dabila donc maintenant mɔgɔ k'i baara dɔ a bɛ se k'i sɔrɔ tension bana donc walasa e ka yɔrɔ ma jan o tension bana na i k'i jija cogo bɛɛ lajɛlen i ka dumuni minnu n'i b'a dun i k'i jija a ka kɛ dumuni ye n'an b'a wele dumuni minnu n'u bamayɛlɛmalen tɛ donc i ka to k'olu dun ka caya o de ka fisa nka dumuni bamayɛlɛmalen k'i mabɔ olu la i k'i mabɔ fana kɔgɔ dunni damatɛmɛ kojugu la wa i ka kɔgɔ dunni i k'a nɛmɛ kosɛbɛ n bɔra ka haya min fɛ sisan n'o ye gramme 5 ye tile kɔnɔ i k'i jija i kana tɛmɛ o kan hali ni gramme 2 n'i bɛ se k'o de dun i k'a ko ye o bɛɛ lajɛlen ka ɲi nɔ min bɛ se k'i yɔrɔ ma janya ka bɔ tension bana na donc maintenant farikolo ɲɛnajɛ i kana ɲinɛ o kɔ i ka farikolo ɲɛnajɛ kɛ denmisɛnnin la t'a la mɔgɔkɔrɔba la t'a la i ka farikolo ɲɛnajɛ kɛ min nafa ka bon kosɛbɛ e ma i ka diɲɛlatigɛ kɔnɔna na donc n'a sɔrɔ i bɛ sigɛrɛti fana min i ka sigɛrɛti i k'ale min dabila walima i k'a nɛmɛ kosɛbɛ walima i k'a dabila pepewu yɔrɔ de ka fisa kosɛbɛ walima n'a sɔrɔ mɔgɔ min bɛ ka f'i bɛ gulɔ min i b'a nɛmɛ walima i k'a dabila donc walasa bana sugu dɔw bɛ ka na i sɔrɔ hali tension bana yɛrɛ tɛ bana caman bɛ yen nɔ donc ni a bɛ se k'u la u bɛ se k'u las'i ma donc n'i hakili to a la a bɛ se k'i mabɔ la kosɛbɛ walasa i bɛ kɛnɛya ɲuman dafalen sɔrɔ wagati bɛɛ lajɛlen na donc n'a sɔrɔ mɔgɔ min bɛ fana k'a fɔ i ka bon i b'a ɲini cogo bɛɛ lajɛlen na i ka fasa o nafa ka bon mɔgɔ min bɛ yen k'a fɔ ko tension b'i la fana i b'i jija cogo bɛɛ lajɛlen na i ka tension furaw ta a ta cogo ɲuman na i b'a fɔ i ka docteur y'a f'i ye cogo min na donc n'i kan ka taa i ka dɔgɔtɔrɔso la ka t'i ka lajɛli kɛ wagati min na i ka taa dɔgɔtɔrɔso la i ka t'i ka lajɛli kɛ o wagati la
i kana fɔ k'i ban ka taa dɔgɔtɔrɔso la k'a fɔ ko tension ka ɲi ka fɔ foyi tɛ ka ne tɔɔrɔ ne tɛ tension fura ta tuguni n ta dɔgɔtɔrɔso la o fili bɛ mɔgɔ caman sɔrɔ donc laban bɛna kɛ ni tension bana ye ni tension bana juguman ye n'a bɛ n'u bin donc olu fankelen bɛ sa donc n'a bɛ na ni AVC ɲɛmɔgɔya kɔlɔlɔ min fɔ walima ni dusukundimi banaw ye donc o kama ni tension bɛ yen mɔgɔ min na i ka taa dɔgɔtɔrɔso la wagati n'i ka dɔgɔtɔrɔ ye wagati min fɔ i ye ani fana i ka tension furaw ta a tacogo ɲuman na. Donc mari y'u bɛɛ lajɛlen faamuya n'a sɔrɔ tension bɛ e mɔgɔ min na voilà donc maintenant nin bɛɛ tɛmɛnen kɔfɛ fana i ka to ka yiridenw ani nakɔla dumuniw dun n'an b'a wele fruits et légumes i ka to k'olu dun kosɛbɛ minnu dunni nafa ka bon kosɛbɛ farisogo ma n'a bɛ se ka yɔrɔma jɛ ka bɔ tension banaw ma ani fana dumunifɛn minnu bɛ yen nɔ ni oméga 3 ka ca o la donc o dɔ ye mun ye avocat dunni ka ɲi kosɛbɛ ka d'a kan ni mɔgɔ min bɛ k'a fɔ i bɛ to ka avocat dun i k'a dɔn k'a fɔ avocat la ale nafa ka bon a bɛ se ka kɛ sababu ye ka i ka cholestérol jigin n'i ka cholestérol bɛ to ka yɛlɛ donc min bɛ se ka kɛ sababu ye ka na ni kɔlɔlɔ ye dusukun na donc maintenant a bɛ avocat dunni kuma bɛɛ a bɛ se ka kɛ sababu ye ka cholestérol a bɛ se k'o jigin hali cholestérol bana mɔgɔ min na i ka to ka avocat dun i b'a ye k'a fɔ i ka cholestérol bɛna normal la ka sɔrɔ hali i ma fura yɛrɛ ta donc maintenant avocat dunni ale nafa ka bon kosɛbɛ. O ta bannen fana dumuni wɛrɛw bɛ yen i bɛ se ka mun dun n'o ye jɛgɛmisɛnninw ye donc maintenant i bɛ se k'olu dun walima sɛfan donc ale dunni fana ka ɲi kosɛbɛ walima nɔnɔ tulu ninnu olu bɛɛ lajɛlen dunni ka ɲi donc maintenant kɛrɛnkɛrɛnnenya la yiridenw nakɔla dumuni i ka to k'olu dun mun nafa ka bon kosɛbɛ farisogo ma donc filɛ ka ladilikan minnu fɔ nin ye ani filɛ ka dumuni minnu fɔ nin ye n'i hakili to nin na a ka gɛlɛn ka fɔ ko i ka diɲɛlatigɛ kɛ ko tension bana k'e sɔrɔ fo n'a kɛra ni ko wɛrɛ ye walima n ye bana minnu fɔ n'olu bɛ se ka las'i ma fo n'olu dɔw y'i sɔrɔ ka las'i ma walima n'a b'i bɔ kolo la n'a dɔw y'i sɔrɔ nka hali n'a sɔrɔ a b'i bɔ kolo la n'i ye ninnu kɛwale ninnu kɛ a bɛ se k'i yɔrɔma janya ka bɔ tension bana la kosɛbɛ kosɛbɛ. Maa dɔ y'a faamuya ka d'a kan tension bana min don donc a bɛ se ka bɛɛ lajɛlen sɔrɔ donc maintenant n'i bɛ hakili to i kɛwale la n'i bɛ hakili to i ka kokɛtaw la donc n'a sɔrɔ ni video diyara i ye k'a fɔ i ye fɛn caman faamuya la i bɛ j'aime ta i bɛ abonné i b'a partager walasa mɔgɔ caman ka se ka nafa sɔrɔ ani fana i bɛ se k'a fɔ n ye commentaire la n'a sɔrɔ i ye kunnafoniya ɲuman min sɔrɔ a kɔnɔna na donc ni min diyara i y'a kɔnɔna na i bɛ se k'o fɔ n ye commentaire la donc i ka dɔn k'a fɔ samedi o samedi n bɛ video kura kɛ donc samedi wɛrɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ midi wagati i k'an bɛn o la samedi natɔ.